de mo go fo fe na ko sura le gali ko sura de bo abo be aba baro kai ti ka o jadu ala ti ebe ko in chamana dabda ka dem senu ngado cheni te balika de ne ko ne ma ko wonde tike o be ke wallahi o be ke hali ci de do kebe na kiraw do mo so no fe nga afiyema ko fawla kana kai de cheni de ka bo ela malai de angana mo go gowla amu tawro don amu na don amu jeju don amu lena don amu tawju blasra kadaka ko de bila bla an wala dunna tawla demsonu messi jala ni do ke bito yobo ni do ke mero yobo ni do bla jamana imara ni capitation do ma ko amina foni mi segi ko kala ni de o do yobo ko sama wa nambe bi lalila hala ngana fo ire wo de dama parce que yebe demseni mum nasi jala bulu le bla bla ko kuna sini hali yere de i mogo wala sidala dem sonu mena wala qur'an ta ede ka so bala do ede ka dala buna qur'an ta ede ka so mana ko ede ka so ede ka so de geli dinga ma to bana fara dinga ka cheni ko no adone sida dem seni dum de bla bla no ko na shi ajarayo wa majayo jamana wala dew na bla no ko na an bla ka de mu maraji mana ke model de bina ke amiru fama foso bi dunna tawla bi ala sunna bana an kesri ublasra an an sebe do ba Allah ta'ala ashabika fil dem seni be ko ala karakasa ay sura sura ay ko ka mam mi foto de agasira ni demseni do bi kari ba gay demseni ati ma ci demseni mu ulu garsigere ma jaka awtay ci so ko koray uma kodon ka soro fo be bisu ko uma kodon ka soro fo be ala ko kalama kodon ka soro fo be boli batodi fama batodi gawra tabbe ala hina na dem sunna ulu sira ka wi ka jodo ke qur'ana ya bo fuka ta si akiyama sanani ma bala bala ro ke ko ci wi mo ko fu mutata ya rasulullah don soro na ko parce que ulu ye menja ulu nyema la mi be sina ulu ka sidala o tay mai bana ni no ina ya kuma do la dem bana ya ko blasla batila aka kono blasla batila hali sinyona ata pali fana ka era subhanahu de ni berberla ni hakki mani ma do ko bona tuma here ma no fe kar sai fa na gafsa ka de fa ko no hali ni fa do ni ne ya ko ni gafsa ka de bedeka mo ko do hali ni ma fe ko mana misale bebe nango blasra ubi modo fana solo ma blasra de islam bere ashabu kahf wudu to khofe blasra ba buntu la mo ko yela ukam ko fana bori soni ma bato de ngam ma dama do fana la ko nyebe mina here blasra to yela ta ulam jo ka ala bato sira ni gere kalima nyasra bi gere ka ala kilibad yasra bi gere kam mo ka ko mina sembo olala yere bi so ke ma do be ba so chen de ala ba de ba ko no de o fara fara no be ngora re ayete masala ka sirla fatsa bisilla fa do be موت واجب لو موت فيلا عليك كلنا قابين يشعل de batal o kadi farfar misali be do Qur'an ko de do be kera di mo asban ni sababu fawla
dɔw bɛ olu kɛra denw ye u ka ɲɛli sababu bɔra u faw la u ye ɲɛli tiɲɛ taw la awa dɔw bɛ yen olu kɛra muso ɲumanw ye ka sɔrɔ u ma ɲɛni u cɛw bila sira kan dɔw ka ɲɛni u cɛw bila sira kan awa dɔw fana kɛra kafiriw ye ka sɔrɔ cɛw ye nabiɲumanw yɛrɛ ye misali bɛɛ dɔ bɛ yen o kɔrɔ ye ko adamaden bɛɛ bɛ se ka kan da ni ala sɔnna i ka kan da an ka dɛmɛ ɲini ala fɛ an ka seko kɛ suratu kafila nin denmisɛnnin ba kibaruya fɔra u yɛrɛ de wulila ni min bɛ sen na n'o ye ka ala bɛ ka jɔn bila ala pilasi la ka kaamɔgɔ bɔtu ka kafiriya sinsin jamana kɔnɔ kɔn sɔnni ma nka dɔw fanga t'u la k'u wada faama in na fanga t'u la k'u wada sigida bɛɛ la u ye mun kɛ yɛrɛ sɔrɔ ma nɔgɔ sɔrɔ la kuranɛ y'o de masala u ni mariyara olu de bɔra ka taa don dugu kɔnɔ ka masala ka ca nka an ye aya min ta nin yɔrɔ la o filɛ nin إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى إنهم فتية آمنوا بربهم قولوا تمسنوا آمنوا بربهم ولمن يرى ملح الله أكبر ودر على ولمن يرى ملح قربانه وزدناهم هدى وكرم أنجي كذا أنا كنجي كذا وبعدها بوجود إكادم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا يجسدي على نفسه على ذكرنا على ذكرنا إن شاء الله إكجسدي قال كيسي تيجي بقول فلا دايسيكا أتكلم ibi wuli ka fɔ de ɲɛɲini ni diinɛ ko do ibi wuli ibi cɛsiri a ɲɛɲini fɛ ibi cɛsiri a baarali fɛ ala bɛ bɛnzema k'i ye ko ni denmisɛnnin ninnu yɛrɛ ko anw limaniyara u limaniyara u mana o kɛra min kɛ ala ye jiji limaniyara fo ala nana kabako k'u ye dugukolo kɔ k'a kama ɲɛɲini kɛ ba ye ninnu de sunɔgɔra saya sunɔgɔlama farawo kɔnɔ farawo gew san kɛmɛ saba ni san kɔnɔntɔn ka tila ka kunu ka na o kile kɔnɔ ka na sɔrɔ kow yɛlɛmana olu kun bolila filama min ye o tile tɛmɛna a mɛnna sisan dugu yɛlɛmana ka kɛ tawhidu ye a yɛlɛmana ka kɛ alabato yɔrɔ ye u nana kɛ kabako ye banabagatɔw nana k'u giriw ka min kɛ n'u seginna ka taa don dugu kɔnɔ u ye ala wele ala y'u ka kalifa minɛw la u ka saya laban kɛra ye olu wo datuguraw da la u ye misiri dɔw da la ye komi kuranɛ y'a sɔn fɔ cogo kuma in ka ca nka ala ye nin bonya ba in san kɛmɛ saba ni san kɔnɔntɔn da bɛ saya sunɔgɔ la u fari fansi ma tiɲɛ foyi ma k'u la u dara cogo min na u nati nka yan'o ka kɛ u fara la ɲɔgɔn kan u ko min filɛ sen na anw t'a la o tuma na an ka jamana tiɲɛni carinna cogo o cogo nka nin tiɲɛni ko minnu filɛ sen na ne t'u la an dɔ ma dɛsɛ o la fɔlɔ dɛ tiɲɛ de bɛ se ala ma tiɲɛ bɛ se ala ma an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ma dɛsɛ o la dɛ ni fɛn y'an dɛsɛ o la kɔni o ye ni dun ka labatoli ye nin ko min filɛ sigida la hali ni sigidala maa bɛɛ b'a la ne de t'a la ne ka du sen di donni na ne ka dukɔnɔmɔɔw sen di donni na tiɲɛ na wajibi foyi tɛ an ka yan bi min bɛ se k'o kɛli bali o ye tiɲɛ ye dɛ hali n'an sigi ka kasi cogo o cogo k'a fɔ tiɲɛni carila tiɲɛ don tiɲɛni carini bɛ se ka kɛ farati ye adamaden ka denbaya ma a bɛ kɛ farati ye i denw ma a bɛ kɛ farati ye i musow ma bali hali i yɛrɛ ma ɔ nka ni maa min fana sera ka se a yɛrɛ la ka kɛ maa jɔlen ye ka décision ta ne sen tɛna na don nin ko ninnu na ne ka denbaya sen tɛ don a la ne ka maradenw sen tɛ don a la ala y'o se di an caman ma dɛ ala y'o se di an caman ma dɛ nin tɛ kɛ nin tɛ ɲɛ ne ka du kɔnɔ yan walima ne ka duden tɛ don nin ko la ni ne ka diɲɛ ye ɔ n'i ye i seko kɛ o la i den min y'i kɛɲɛ ka taa kɛ dangaden ye ka taa kɛ jahanama kɔnɔ den ye ka sɔrɔ e ka foyi t'a la awa i tɛ kungo sɔrɔ o la diɲɛ na i tɛ kungo sɔrɔ o la lahara ni ala sɔnna a ma ɔ nka ni anw yɛrɛ de ye kow dajuru bila bɛɛ b'i yɛrɛ ye
demseni ba yɛrɛ ni su kora ten i b'a sɔrɔ cɛmisɛnnin ni mugutini bɛ yaala yaala la ten somɔgɔw t'u yɔrɔ dɔn u t'u ta yɔrɔ dɔn u t'a dɔn u bɛ min na telefɔni bɛ denmisɛnnin bɛɛ bolo sigida la ten duw kɔnɔ i t'a dɔn min b'a kɔnɔ i t'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ n'a ye e yɛrɛ t'o jate yɛrɛ ko dɔw yɛrɛ bɛ yen ko faratimabaw de bɛ anw bolo an t'a jate yɛrɛ ni téléphone min filɛ bi téléphone ka jugu bi ka tɛmɛ an kun bɛ télévision e bɛ télé ko kuma mɛn karamɔgɔ dɔ bɛ ka caya téléphone filɛ a kelen a bɛ télé nɔ na a kelen a bɛ arajo nɔ na fɛn wɛrɛ faranga wɛrɛw b'a la minnu si tɛ kelen ye wa ale de farati ka bon ka tɛmɛ filɛli fɛn tɔw bɛɛ kan munna ka da ale kɛrɛnkɛrɛnli kan ale de kɛrɛnkɛrɛn bɛ i kelen bɛ se k'a filɛ yɔrɔ la i ni maa si tɛ i kelen bɛ se k'i ɲɛ jɔ a la hali mɔgɔw b'i kɛrɛfɛ u t'a dɔn i b'a la ka min filɛ a ka gɛlɛn ja bɛ ja la hali n'a filɛli ka di ye télé la a ka gɛlɛn i ka se k'a filɛ du kɔnɔ jama cɛ la i fasana cogo o cogo k'a fɔ ko e n'i denw i n'i musow hali n'i b'o waati sɔrɔ a tɛ kɛ waati caman ye nka téléphone kɔni i kelen n'ale kelen bɛ kuma bɛɛ min b'a kɔnɔ o bɛ ni ala cɛ kɔdini bɛ bɛɛ ka téléphone na kɔdini donna bɛɛ ka téléphone ni mɔgɔ ye téléphone yɛrɛ sɔrɔ bɛ a bɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min ɲɛɲini o kɔdi ye parce que si t'a fɛ mɔgɔ k'a dɔn min b'i ta kɔnɔ n'o tɛ n'i y'a dan i ka maa weletaw tɔgɔw ma ani wajulikan minnu b'i kunna ani fɛn minnu ni bɛɛ bɛ se k'u ye n'a sɔrɔ an ka fɛnw kɔnɔ ta dan ye o ye n'an siranna ala ɲɛ an tɛ siran an ka téléphone kɔdi ko la ka se nin hakɛ ma ne m'a fɔ i tɛ kɔdi k'a la dɛ nka ni n ka maa ye n ka kɔdi bɔ a bɛ komi diɲɛ wulila fɛn dɔ b'a kɔnɔ bi a filɛ o téléphone san ka di denmisɛnninw ma npogotigininw u furubali téléphone b'u bolo ka yaala u sago la ka fɛn bɛɛ wasayilu nɔgɔya o e yɛrɛ ye ko bɛɛ dajuru bila ka sɔrɔ k'i sigi ko e t'a dɔn a tiɲɛna cogo min na silamɛw an tɛ yɛrɛ kala lafili dabila tiɲɛni ninnu a tɛ bɛɛ tɛ k'an ɲɛnama dɛ i bɛ dɔw yɛrɛ kasi la ko ne yɛrɛ m'a dɔn a ye nin dɔn cogo o cogo téléphone bɛ e denmuso bolo k'e m'a dɔn a ye nin dɔn cogo min na téléphone bɛ e denkɛnin bolo k'e t'a dɔn k'a ye nin dɔn cogo min na walayi ne yɛrɛ m'a dɔn a ye nin si dɔn cogo o cogo kari yɛrɛ ye don jumɛn den ye a bɛ dɔn ni min ye e yɛrɛ y'o d'a ma contrôle t'a kan ala ka bɔda kan ye ala k'an jidi limaniya la ولقد اعتنى الإسلام بالشباب عناية فارقة ko silamɛ y'i mago don denmisɛnninw na de mago donba la min yɛrɛ n'a tɛmɛ bɛ hakɛ kan silamɛ ye a mago don denmisɛnnin na parce que denmisɛnya waati farati ka bon dɛ d'a kan ni ala ka dɛmɛ kɔfɛ ni mɔgɔ ma sɔrɔ k'i bilasira dɔrɔn i bɛna don ko dɔw de la komi n'a lagosi bɛ tu i nɔfɛ fo ka taa si ka saya ma nka n'i kun dɛmɛna ni bilasiraba ɲuman kun yera i la ala ka dɛmɛ kɔfɛ i kun bɛ kisi o ko caman ma maa dɔw bɛ yen bi u balikulama ko dɔw b'u ka denmisɛnya tariku la n'i ye se k'u ye u b'a segin kɛbaliya la a bɛ komi k'u yɛrɛ bɔgɔ bin nimisa fɛ nka a don min a b'u sɔrɔ maa tɛ yen k'u bali a la o de kɛra sababu jugu ye wallahi maa dɔw bɛ yen bi u kɛra diinɛmɔgɔbaw ye nka ɲɛmɔgɔden b'u bolo a kɛra ji bɔnni ye tɛ ka ci o don maa tɛ yen min bɛ bɔ a sira kan o don maa si tɛ foyi f'i ye ni yɔrɔ min ka di ye i bɛ taa ye ni ko min ka di ye i b'o kɛ hali fɛn yɛrɛ min bɛ denmisɛnnin nafa o a t'o fɛ jango fɛn b'a yɛrɛ nafa hali diɲɛ ko la n'i ma denmisɛnnin karaba a tɛ kalan kɛ hali ekɔli ko min filɛ o ye ni hali ni lakɔli karamɔgɔ sara ko don ma kalan a ka di lakɔliden ye ni kalanden hali ni kasara de y'a ka karamɔgɔ sɔrɔ k'o bɛ kɛ sababu ye ka bi kalan bila a ka d'a ye ni gɛrɛfu kɛra don o don a ka di kalandenw ye k'a sɔrɔ pɛrɛdi b'a la ka don olu de kunna nka munna a ka d'a ye ale bilama de t'a dɔn a t'a dɔn faqidu shay la yu'ti ale t'a dɔn a tɛ ko in nafa dɔn nka e tɛmɛna a sira kan e tɛmɛna e bɛ ko dɔn o de y'a to ala ye yɛrɛ tanga fɔ min kɛ
denbaya ta ayo kalifa dutigi la qu anfusakum wa ahlikum e bi yɛrɛ ta kɔlɔsi e min ye baliku ye e min ye denbayatigi ye ka denmisɛnninw fana kɔlɔsi maa si hakɛni dɔ bɛ yen ka mɔgɔ to la n'i m'a dɛmɛ k'a bilasira a tɛ foyi dɔn e b'a bali ko ko la hakili la ko juguya don i bɛ don a ni ko ko cɛ n'o kɛli ka d'ale ye o don a bolo ko juguya don i b'a bila sɛbɛ ko sira kan a ka jate la i ka jugu a ma de e ma ye maa caman b'a la ka dugawu kɛ a marabakɔrɔw su ye bi minnu bɛ gɛɲɛ don a la min b'a forcer a min y'a karaba ka taa bila mɛcɛkɛyɔrɔ la bi a b'a la ka dugawu k'o ye bi wallahi ni ne fancini kari kun tɛ ne kun tɛ kɛ foyi dɔw b'a la k'a fɔ bi wallahi ni ne bɛnkɛ kari kun tɛ ne kun tɛ kɛ foyi ne kun banna nin ko in ma ale de ye ne wajibi ka don a la o dɔw b'a la ka dugawu k'u ka maakɔrɔbaw ye minnu y'u bilasira a ye hinɛ denw na a ye hinɛ a ka maradenw na a ye siran ala ɲɛ u la a y'a denmuso e ka npogotigininw lajɛ bi e yɛrɛ y'a dɔn nin filɛ sira min kan ni nin tora ta a tɛ kɛ dutigi muso ye dɛ jara an fɛ yan da fɔ muso de ma ko sotigi ni nin tora ta a tɛ kɛ sotigi ye dɛ ni nin tora ta a tɛna furu barikama kɛ dɛ ni nin tora ta a tɛ kɛ maa ɲɛnama ye dɛ ni nin tora ta a tɛna cɛlasigi daliluma sɔrɔ dɛ nin denkɛ ni nin balola ta a tɛna s'a yɛrɛ kɔrɔ jan ka muso dɛ nin tɛna se ka maa mara dɛ nin ni maa ti ɲɛ dɛ nka e ye den to bɛɛ sira kan ye an kɔni an ka laɲini ye fɛn kelen dama de ye n ka dumuni sɔrɔ ka na du kɔnɔ dɔrɔn sisan dutigi yɛrɛ ka ko fanba de kɛ b'o ye ni dutigi kɔni kɛra o ye kɔni ni baganw bɛɛ ka kan parce que hali sɛ bɛ dumuni ɲini ka d'a denw ma ni adamaden ka kodɔn n'a ka faamuya ala ye bonya min kɛ adamaden ye ni adamadenya danna n ka dumuni dama ɲini ka na so kɔnɔ n ka so luwanse dama sara siyɔrɔ dumuni adamadenya negela dama ne dan ye o ye ni adamadenya danna o ma danfara foyi tɛ ni baganw ni ɲɔgɔn cɛ fana an ka hakili to an yɛrɛ la silamɛya ye a mago don denmisɛnninw na ko mago don dan yɛrɛ de koyi ووجههم توجيها سديدا نحو البناء أكلا ووجههم توجيها سديدا نحو البناء ko aye unyeshi fana denmisɛnninw su ka kɛ jɔli kan ka sira minɛ ka sigida jɔ n'a bɛ sigida yiriwa ka sigida barika n'a bɛ silamɛya jɔ ka sinsin وكانوا هم الفئة الأكثر المحيطة برسول الله صلى الله عليه وسلم. ولو ده كنا كانفنا على كرا في كشنو بكراك. دمسون ده كنا على كرا لملك. إيه صعب كمان تقوم إمنا كتقوم يأكلكم مقربا ويكونوا بكون دمسون ده. على شيء قربا وفيس بسبب الدوني. أكوني كاتبنا أنك سكي كوفي أفهم ببكيو. minnu ye ko baw kɛ kosɛbɛ lamɛnbaw kɛ ne kura a tɔgɔ ye di kira ka hadisaw kuma n'u ka tɔgɔ donna tariku la u ye ko baw kɛ silamɛya la u ye kɛlɛw dajuru minɛ u ye silamɛya cari dugukolo kɔrɔ n'a tilebi la kabako baw kɛra u bolo fili islam a bɛɛ tun ye denmisɛnninw ye hali bɛ kira ka sahaba ba naani na Omar bɛ kɛ silamɛ ye tuma min na mɔgɔkɔrɔba tun tɛ koyi Allah ka ashi dafa ate sambi sababu Umar bi Islam ek wasra sambi sababu Sayyidina Ali horo banta koni so sali bola dogo ka to sangono dola dogo sangono dogo sanzegi shi mi fare la taali tandurugo alika Islam Mus'ab bin Umayr ote كنت تمس أموان دوني تام مدينة دومنا والنا يسامو يا رب عند الله كان نبي شفاء قالي سلاب دعوة كي عليه كرا كتشيلين فلو عليه كرا قوم مدينة كرا بلاكة يعني كرا كهجرة كتام مدينة يعني كرا يرك سي دوكا دوم مدينة دولا سلامة ما دو دومي كنا السبب برا مصعب له أنا نوبار من ابن عباس نوانت ولقوني دمسنو إسلامي كنا ولقوني تا ولقوني إسلامي كنا كنا دمسنو
mamun lamuna ala kira sirve sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas ibn Malik ubeti da Anas min to me kuma be ali badi afitini min kana di ala kira a perberele andama kalama kana di ala kira ma konne deni fle ma kigundu anyena ka kigu nana dima akiga ciuke ali lamuna ala kira yara dubu kira ka dugo no sallallahu alaihi wa alihi wasallam kubana kira yara la milikili kundo ni demsonu de ka caaya demsani de ko kelayo ma de ko ni korola de serade korola bana daka janka di nyame nga ko ko ruju sam ni koronna na ani ko keli kadi akeli fangati la wana fora nyene ma ya nyuma yoro fe nyuma yoro bala nyene ma ya a nyuma yoro de ode demsen wa demsen min fana do wati de do ko parce que demsen damne ni abu hakeni do lakana hakeni do basoro ite foyi don folo o kabo o hakeyina kana se i kelima gojo o furanje a furanje inte teme santan doni ma we fomi ma ko sindul murahaqa we demsia kamale kumani walli musodo a permere kuma kasunya furula ni cedo bamaron ba fu ma ko kamale ngoron nam gonungo kamale ngoron nam gonungo demseni sandan duru sandan woron wati asurana balku yala ay ngalera kila pakera balku yega asura akangeye mono ba fodi mako kamale moron nam gongo korayti ki bi shamaka tegenye kelingala mununga koronai nu fanga ka boate bi shamaka tege mbaba nyekilingala nu kala aliti sululaw abi funute ko die che nambogo nambogo ibina iba bugo ko foyti wala ko ana ba fodi ba bana ala ko kamala woro nambogo ka bo o shi hake ina sa ka se sambina nima o kuma la fambai o yaro ka bo misali ala ka bo tandurula walma tanworo kasi binanna o joli mwannani ikele ka kambe di demsem binani kon ko feza o toroba wala ni adamni o toroba wala ni binani ko fe kata ana bida biduru sago ga do bioro la ko mina ay kiram ma korba koni o farale sigida toroba ko macama lambe macama mulu so mada fe chorwa do de do gadi so koroba lambe chama mulu so ka ashia ka boyi pour que akana don ko akor e mo kana don yere kon ba don yere ba don kra ye bo fi lambi shidi ati shidi de abi shi de di nga shi ato di de shi kon ba hakele wada ato adama de ni shi sira yoromina i ato ikayo la ala ode herere no kerere hakili bitu yere la ini boya minga kasigidala o boya bidai kan ala sunama awa ikanga do komuna ibodo imanga do mina ibodo ani tora ka farni do da yere ke jakuya kamale edde demse ebli cedo le nyaba la koy karoge e si doni do e mani bara e chugo ini munu e flying sigidala lu doni do okmanna na safa folo mine de here gere almamula ka gere safa folo la ki sebedo ala kuma o de here iradu salihin o kitabu ti ale bunda do sigini bunda ina ko ana madi ka do faraka here baraka shi janfali watula ni shi biridira ki ka do fari ka here baraka ce bebse ga sakoy nga plus shi va avancer o tamache jojo ndoy ala ka dafla toy وشاب نشأ في عبادة الله من السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله
silamaya mago do demsenu na oda to alakira na kuma do refa sallallahu alaihi wasallam kuma minno kanga ma to fari funi ikake demsen yumai jangu ala ko srafi demseni mami ala ko demne ka ba demsema na kira ala fe ka to demsen ala shabun nasha'a fi ibadatillah ma demseni min lamona ala batula yara na afura ko ala be tubi baw fe yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin ala be tubi baw fe abe sani ala fe ni tu ala madi mana tubi fadlu min bolo go fo ngawna tabe mi adamne kaba damne abe ala kula fana adama daraja de angana nyina ko de ala kira ko halo tigutu jot le ko lahara mo bsi ka ket li koronga ibina ta aljina de kono ko nga hali alati son lahara le ka joluka mamunu yu ka nyene ma yaddamne kabu dem sema be ala kula kata fuka tasuka ma korbayama usabatira ala yu deme u labana ka ko alqiyama kenaka dan fara min bolu ni tubi de ni yonche mamunu ma korbala ma nyeshina alama ngaw ka dem sema manye ala bina bunya do kewlu ye mimma korobala masigira o tigo soro chugo shila hal nabina do aljina ko hal wa soro ni kirit kera ale bina do aljina ko nga nimboyay al kreye nimboyay fo ko ni demseni min lamona ala ko kono tleti joaga al qiyama jodo tli korojo ale sedola abisgi la rushi suma du mina suma warekti funa kera al arshi suma o maniye mo koroba munu ye saka faro suma ka mi yira mo woro toyna ni ma min dem sema ma ala ko ke etsika ye la rushi koro dem sewna munu zigi be sumana ni ye mo koroba mi ye sumana ye saka fara dem sewnga o ye ba koroba min duna na ni khisolu were kada ka kre kul woro de tok saba kul wolo vla de fo mana to woro abse ke yero dokono idem sama ma ala ko ke nga yero dokono mana abse ke sobi ki do ko nga mamu ko dem sia nyeshi ala kuma kallamo ni ala koy kabu ala ku dasigi dala nyeshi be ala ko de ma ama foko o madilika fili koy ama foko madilika ala soso koy nga ana madilla mon ala ko kono kuma haklima bebe kuma fam parce que ma do rebbi wala luka seli farda duru re seli o yo damna ala mamen ka seli farda duru ke ka dafa ma do yo damne u sisele ko sambinanna ado sisele ko sabidurula yo damne ga do be kaba ala ku da kabu demsema ka fo ko adama de be seli wati blata seli kaba e ko do ato shiro o mo be ka cha le ka fu kaba mami de blata damne sella masala demsen mun fle qur'an duru shilo ni fo mbul kabu shi san woro be misiru ka ka wele kabu shi san wolofla kabu santan be qur'ana durushi santan ko we kallamo la o be selwati blashi don karsa kum seli kuma dola kum seli kuma dola o be jato mo fa kella ukman alayhi mugodi nashaa fi ibadati llah ni misal do de ta misali ka cha o islam duo islamaya be duo du fana sebela iba soro du biti basura dem seni be fatiha durushi ka ba ma do kalana abi seli ta tugo ma don abi iqama ke tugo ma don abi seli ke tugo ma don aka seli civiliser le do Allahu akbar ma do civiliser be jien ko la ngo ala ko ma civiliser le islamé de kan civiliser comme ne ibaro ye ayra bi munum fo civiliser le do ga ika qur'ana kalama civiliser ika seli jo chugo ma civiliser resili chugo ma civiliser ibi jo désordre la ki jo ki ici jenge ki ku jenge ite dalu don silla ite dalu don mo do ta ni malla muslimé ko nabi keti ni islamé to moto ba kare ko no cvt ibi keti iba do jole silla iba ku te silla cetera iba do jole a jome abe sella ngai ba ko ate sella aka seli ma civiliser ay qur'ana kala ka qira ma civiliser ma khariju may bara nabi na abe civilisation ina ala kula dem sew eto mani la ko si je ko la
n'u ko karisa ale a suwalen tɛ koyi karisa ale branchelen tɛ karisa o tɛ page la koyi bɛɛ mana kan bɛɛ kalo kan diɲɛ laban yɛrɛ page n'i tora ka ye o la an bɛ page minnu bɛ page ɲumanw tɛ dɛ i kana kɛ page la bi in na i ka kɛ fɔlɔfɔlɔ maa ye mɔgɔw cɛ la o de hɛrɛ ka bon tɛ karamɔgɔ o karamɔgɔ ye jamana in kan n'a ɲɛ yɛlɛla komi dɔ ɲɛ a bɛ mago sara ala k'an kisi k'an ta ɲɛ yɛlɛ kojugu in dɛ o de ye maa caman se kungo ma i tɛ min si dɔn i tɛ min si dɔn i b'o kɛ nka n'i ɲɛ joona parce que e m'a ɲɛ filɛ an bɛ misali yɛrɛ ta ɲɛ min kan ko ɲɛ yɛlɛ dɛ ala ye yɔrɔ caman jala bila nka ɲɛ a ye datugula de kɛ ɲɛda la datuguli ka ɲi ɲɛ ma dɛ a man ka min ye a tugu ka bɔ o ma e m'a ye ni maa ma na hali dɔw bɛ n'u muso bɛ kɛlɛ u b'a fɔ k'a ɲɛjuru ka jan a ɲɛjuru ka jan kɔrɔ ye di a ka tɔlabu ka ca a ka fɛn ɲinita ka ca a bɛ fɛn minnu ɲini a bɔra min kalama tɛ wa i muso na kuma ka bɔ a ka dugu la problème tɛ yen problème foyi tɛ yen a dɔrɔn yan fɛn bɛɛ ka d'a da i ye fɛn o fɛn sɔrɔ ka na d'a ma o ka d'a da nka n'a ɲɛ tora ka yɛlɛ n'a tora ka bɔ shawarmaw kalama n'a tora ka bɔ mokaw ni pâtisserie la fɛnw kalama a baara daminɛna sa dɛ o tuma n'an bɛ a to ka kodɔn ni civilisation kɔrɔ ye kodɔn ye ni ɲɛyɛlɛ kɔrɔ ye kodɔn ye an kan ka daminɛ an ka diinɛ de la wallahi ni ye silamɛ ni ye iqama kɛ i bɛ diinɛ min na mɔgɔ kana fiɲɛ sɔrɔ o la sa i k'a ka di i k'a man di ne kan d'o ma i donna ta i bɔra ta ne kan nka a ka dɔn tiɲɛna nin ye seli jɔcogo ye i ye fatiha kala a ka dɔn i ye fɛn min kala fatiha don a ɲɛna i jɔ seli la nin ye selikɛla jɔcogo ye i taara rukuw la rukuw bɛ kɛ nin cogo de la i taara sujudu la sujudu kɛcogo de ye nin i ka seli civiliselen silamɛya ja dɔ la dɛ wa muso fana bɛɛ tɛ silamɛ muso ka fini civilisation ye jumɛn ye a bɔcogo ka kɛ silamɛya bɔcogo ye o kɔrɔ ye k'a b'a ka diinɛ dɔn nka molobaliya de ye ka ɲɛdayɛlɛ ye nazaraw ladegeli ka kafiriya n'u ka molobaliya ko la o de ye e bɛ kɛ k'i yɛrɛ sankɔrɔta n'o de ye k'e suwalen don k'e branchelen don k'e bɛ ko kalama e silamɛ musotɔ ni e san 30 ye silamɛya la e tɛ se ka fatiha kalan nka e bɛ kale modèle bɛɛ tɔgɔ dɔn e bɛ tulu modèle bɛɛ tɔgɔ dɔn e bɛ parfum bɛɛ tɔgɔ dɔn hali ni dɔ tɛmɛtɔ ka parfum suma i bɛ sin k'o tɔgɔ fɔ ten ko nin ye nin parfum qualité de e y'o bɛɛ dɔn nka e tɛ tasbihu fɔcogo ɲuman dɔn subhanallah a t'o fɔcogo ɲuman dɔn alhamdulillah a tɛ se k'o fɔ allahu akbar hali takbiru fɔcogo ɲuman an dɔw t'a dɔn yan k'a fɔ allahu akbar dɔw tɛ se k'a fɔ allahu akbar allahu akbar o ye dɔw ta ye ala ka nɔgɔya o tumana an k'a to n'an bɛ kodɔn an ka kodɔn ɲɛ ka si an ka diinɛ de fɔlɔ kɔnɔna ma wallahi silamɛ kan ka waso n'o de ye i bɛ diinɛ min na i k'a dɔn k'a faamu wa k'o f'i ye hinɛ don dɛ i bɛ ko min na n'i y'a ɲɛ dɔn hali mɛcɛkɛla mankutu bɛɛ ka ɲi a la ka tɛmɛ k'a t'a ɲɛ dɔn kan karisa ni mɔgɔ mana fɛn i jugu fɔ cogo o cogo a ka rendez-vous tɛ respecté a bɛ taa nka n'a kɔni ka fɛn dilan tiɲɛ na a bɛ baara in ɲɛ dɔn o ye mankutu ɲuman ye dɛ hali mɛcɛkɛla la nka a bɛ nin bɛɛ la a tɛ se yɛrɛ an caman ka silamɛya de bɛ ɲini ka bɔ yen i b'a an bɛ waso ni silamɛya ye anw de y'a tigiw ye anw buruju de don anw yɛrɛ de ye kira yɛrɛ fila ni ɲɔgɔn ye anw yɛrɛ de ye kira ka sokɔnɔmɔgɔw ye nka o n'a ta bɛ e tɛ foyi dɔn ala ko la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e tɛ foyi dɔn nin diinɛ in ma sigi o kan dɛ diinɛ in sigira minnu ala y'a ɲɛdɔn n'a cɛsiri kalifa maa minnu na a sigir'olu de kɔ kan i bɛ dɔnnibaa caman ko mɛ arabu tɛ koyi nka u y'u sɛbɛ de don silamɛya ma ala ye silamɛya bonya n'a makama n'a daraja d'u ma diɲɛ na wa an b'a jigiya lahara ta bɛ bonya ka tɛmɛ o kan
ibe silamɛya karamɔgɔba caman tɔgɔ mɛn u ka kitabu belebelew filɛ an bolo arabuw tɛ dɛ u ni kira yɛrɛ man surun silamɛya de bɛ ten n'i cɛ sira fɛ o de y'a to alakira sallallahu alaihi wasallam a ye o funangɛnnu a y'olu tanu ko lahara olu bɛna ye maa minnu bɛ larusi suma kɔrɔ u bɛna ye olu e y'a jɔ nda waati kɔni bɛ y'a ta sa nka an bɛ se ka tɔ dafa cogo dɔ ye وحثهم الرسول أن يكونوا أقوياء في العقيدة ko alakira y'u su fana ka denmisɛnninw su ka kɛ maa fangamaw jango fɛ aqida silamɛya dusukuna siriw la i ka kɛ adamaden ka kɛ maa fangama ye i ka diinɛ na alakira y'o fɔ o ka di ala ye o ka di alakira ye wa hɛrɛ b'o tigi de la kosɛbɛ ma ka ko n'i b'a kɛ ni lafu ye dɔ ko n k'a kɛ dɔ ko n ka n'a kɛ n b'a la komi n t'a la silamɛw hali ni fɛn girinma n'i m'a ta ni i fanga ye i bɛ s'a kɔrɔ ala ye kitabu di ciden dɔw ma Yahya misaliya a ko Yahya khudil kitaba bi quwwa kitabu minɛ ni fanga ye an minɛ ni fanga ye kɔrɔ ye a ka bolo pura ka ni o ko tɛ o a k'a sɛbɛ don a baara ma kuma de kɔrɔ y'o ye maa ka kɛ maa fangama y'i ka diinɛ na alakira ye kuma jumɛn fɔ o la sallallahu alaihi wasallam المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف ako mumini fangama maa min fanga b'a ka limaniya la fanga b'a ka alako la a bɛ alako kɛ n'a sɛbɛ ye khayrun k'o de hɛrɛ ka bon wa ahabbu ila Allah ko o de ko ka di ala ye min al-mu'min ad-da'if ko ka tɛmɛ mumini lafule kan adisa laban wa fi kullin khayr ko hali n'a y'a sɔrɔ hɛrɛ b'a bɛɛ la kuma laɲini y'o de ye ko hɛrɛ kɔni b'a bɛɛ la tant que i ye mumini ye hɛrɛ dɔ b'i la ko nka mumini fangama de ka di ala ye ka tɛmɛ mumini lafule kan hali bɛ misiri la sigida caman na walima i bɛ diinɛ sɛbɛ ko sɛbɛ dɔw la sigida la ko maa fangama dɔw de ko f'a ka kɛ ɛtɛ e min la n'u ma sɔn an ka ko bila ala ko kɔni i b'i seko de kɛ n'u ma sɔn an ka nin ko dabila an ka fitinɛ man ɲi ni tugu kun kɛra e ka o kuma dɔn san b'a sɔrɔ misiri b'a ka sigida la ni tugu kun kɛra e ka o kuma dɔn san b'a sɔrɔ wajulikɛla bɛ sigi aw ka kɛnɛmani kan bilen parce que a sigi ko fɔlɔ ko k'a tɛ kɛ dɔw ko a bɛ kɛ an bɛɛ ka kan sigida la an ka wajuli bɛ kɛ e ko a ma s'o la dɛ an tɛ nin ko bila fitinɛ man ɲi dɛ ko bara fangama in de ka di ala ye wa o de hɛrɛ ka bon o ma fangamaw de sababu la ni ala ka dɛmɛ ye ko caman bɛ sigi sen kan n'i y'o kuma in fɔ dɔrɔn a bɛ hakili jigin Umar la mina salaf ayi ale tun tɛ sɔn ko nagasilen ma dɛ ale de tubera don min na ko ne ko an bɛ min na anw de ta ye tiɲɛ wa tari kira ko a ko siga t'a la dɛ n y'a wele ka na min ma nɔgɔ t'a la a ko tuma anw de b'an dogo k'an da kɛ mun na a k'o banna de majamuni k'a dara la ko Al-Faruq an b'a da la dɛ an y'a sɛbɛnnen sɔrɔ yen ale de hijiratɔ ko tɔ kun b'u dogo dɔɔni ka fɛ Umaru a nana jɔ u ma ko awa ne taatɔ filɛ ni min ye cɛ ye kunbɛn bɛɛ n'a ka mankutu don i t'o kuma fana ta an nɔfɛ k'i bɛ t'o kɛ ka dɔ lagosi n'o don alakira ma don kuluwo kɔnɔ wa n'o don Abubakar ma kɛ tan kira ka ko y'a dama ko ye nabi ɲumanw ka tasarufu bɛɛ bɛ kɛ bi wahyin min Allah bi irshadin min Allah wa min bɛ laban fana bɛɛ bɛ se ka min kɛ ala b'olu bila k'o de sira don mɔgɔw kɔrɔ ka d'a kan alabato ye fɛn fila de ye forobata bɛ yen nka ne yɛrɛ fanga bɛ se ka nin kɛ ala ye da dɔw yɛlɛ adamaden ye o la o ko ni bidaya tɛ kelen ye dɛ masalan a fɔ ko n'i bɛ jamasi i bɛ mɔgɔw ɲɛma ka seli ni mɔgɔw ye e de ye alimami ye i k'a bɛn mɔgɔw ma
ngani kelen kibaru filigi bi nafila sil akadi bakara ke arakan gele o yi kungo sherati balula ngani nana jo mo nyama ko fe ka bakara be kala arakan gele na ibi jalaki ola ngakuma de kambe unanywa bana ne nin ko keli ala ka deme kono o fanga be ne yere kuna wa mbo kiri buli nyere ka sherati ma jalaki ola de tanke no o bara ye mashru'u ye o islam ya kono bara o do ye jenge meni mi sherati ma jalaki ola de ala kan be so غير أن قوة امتلاك نفسه هي الأفضل لقوله صلى الله عليه وسلم. أوا كو نعا مؤمنين أكفنا تيجي إفنا ما دي كدي على إنغا كفرو كفنا يرمينه وفنا دي كابو كفسا كتمه وفنا بكا كوريدي ودي بكوين توبتو كابلا حكمة مناكون كذا كني أنا ما دي فنا تكورا إفنا نفتي نيدا دكورو لما يولا ni tukura fanga no fete kuma be dakuru la mayala bana ulaba yi fana chini alkere kuma do fo o fana ni islamay kudon gere de farale do jonga ni kuma do fora ni yakila ko yi ala itlaq kuma min bo ko laben ko dake o fana be fi akrefe alkere kuma do fona fo sallallahu alaihi wasallam ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد من يملك نفسه عند الغضب ko farinya o be ka fonde mbise mawla damai nani karsani mama mana kariyo na abu boka be ai ko ngama bisika yere mine dimi kumana adimina ngam bisika yere mine ayru mana ka yere maîtriser mo deseru yere ku de labi go mushkila yode tebe che chaman be na ba na muso che abu fulo abu kuma gelon fo abu ko gelonge na ba na de chef na ba kandige dajira na ba ni dukoro ma to cha ba kandige dajira nga na ba na yere che foi fagonde ga te ma yere ka ana yere che koroidi kashiga yere mine alit sula akira ka yere mine ka bo ala kutalaw ki yere mine ka bo dimi bi ma blaka ko munun kew alit cha yere kundi on desara mina bi wa yere kundi e wo che yede an desara mina bi wo ya yere kundi an yere kun peut-être ma chambe bi na ko ni teke adete ni gafe dete ko ke na ko am sotte ni nge hal ni ko daga le do am sotte ga ke am fera ka furu sadi ngana sira ayre ba ale rebe kangarda ko mina de atsika ayre bali ko ke aka dugodo do be cigarette mina bado be te kwa din shila ka cigarette mi afi foni dugo ka ta ka cigarette mina ke nga o fanga gelen ale ma suko decision inta ayreka wallahi hali ma jugu do be abada o dinde jugu do be kurutu la choufe nga ateku la u demso la iga bunago sa go choufe ay ngale masugo shere imbula yaraka qala ma direka kema barkamai hakimu kuti an takuna ashadda sultanan ala nafsik ko fi kam marakulu ka gele iredika katame ma waroka ni bi decision ta fabda bi nafsik adam ne yere la folo wallahi dutigi ni ko ne bena decision ta fo beka wuli fajiri be wele kuma mina salatu bla kuma mina beka wuli ka fajiri seli ula ni ere willa ka consolatu blali ere ka selji tala foloy ka soroka mato kunu ma bana ga ka to ki da ka ere fe fa ka bla ka to ka monturu la ne ma fo ko wuli ka sela anda indo yo de ko tale bila demsono mu dogo ka fe mun flene na no soro la e mangachi ne ma fo ndi flare demsono ba do ere ka telephone fale do ambodi la e kon ba fodoro ki ba bali mo nyebe nyona koy abanay hala duna kara bo dawla e be sigi ka wajuli foka nye ga be fere tike bi kofe mo bo nyon kala koy wa ala reka sutura hake de bala yi ko jugu ken ala bi sutura la ni ki tabla ala bi ni lebu
iba soro mo be kalama nga eta non ko mo bi kalama soro bet la ba ko la sigidala ma be a don ko ni wajuli kala be soni ko ima sigidala ma be a don ko ni kalama ko be soni ko ima nga ale rakla halsa ko masita kalama o eka o ko abike so be ka barka boy dala kumana ibe kangarda kaminke iba damu yu tajati parce que uba famu ya ka fo ebike ka ko injugu ya chugo mina na kumbete ede kanga kya adabla ba foloi ebala ka ko info ka baraji ka bujugo mina na kumbete chenrere la ede kunganga olu dan akella automatiquement adama de haklibi tane adama de haklibi ndejrala ni kama bible sra ya haklibi fem folo min dirila we ayredi folo la mana dumara libeti dina nyemo ya beti sigida nyemo ya beti ema niya jamana yere cheni famba mo dem sonu yere nyebe bo mamunu few sigimbe ko dule jugola ni ema watu da dongli dara mallaya ko dulomite malangula ya o dongli dara atiya ka daluke min fane we mamunu e jamana ma bawe ulubadu eskimbe ka laje ayre ka sigida fama bafle o bit lomi aga sigida wartigi bafle o bit lomi ere ba feka ke mami nywana e fo a yetugo kabu yoro katima ali faka enye bola o be nim ko nunge e ba fam tugo di ko mai e ko gere mana yere mine ki yere mine dimi mana ate dron karna muso kala wal karna de kala wana wote koy dimi nasra ka changu ema che na ko ka bla sra kira ko ba la taghdab che ko do faraka mba ali sam bla sra kira faraddad alayhi miraran la taghdab kira turoko kuma indi takasi ko kana dimi parce que muna madola ma be dimi ika fadaya sukashi bin naila ibta bulta imasi yere mine mona do dona ila ka dayka fadaya ka مثلا ايه مسمم نني ورتي دو شنا كانو تاتي ايه رني سوليوشن فويتي ايه ديمينا كديمي بيمغي او يرمنا اما سوكو كه اننا بوكا فم نون فوني نداي بور سورو ني نغي بور سورو e ko anni middo jani ma kono sa ni rek war soro wala sa mo nek bona wal ma mitani dabal jugu nge ka sayni mi ngena mitani nge halni mo mushriku yake halni middo jani ma ko para kire mine dimi mana nasra ka cha baro ni adama de dimina aka fanda ya srafe aba ke setana be kebali jigi akon baro ni adama de dimina ko mo ne do duna na mo do fe setana be a wele kana kebali kema una nywana idu suka shira chugo yere kumne e ma ali jomina ni sigara dimina ko ni min tension wala dro be sinya ko baga kele du waje berapa ni ma fota ata famu sida alere admina e dimina kira mi vo inia kira ko ni dimina ko ga jimi e tasumatu kare te dina ko kalama kira e tawjihatu munun di mama ni dimina akuni dimina ka sori jole do kigisi kurai dimi kana sonka manifesti kana giri ni be tamana ijo ni jole do isigi ni sigile do yelema du kala halala kata majima ko wa dimi be bo shaytana bora tasmana hika jimi ni dimina hika jimi nga e dimina e tasmatu obi dole faraka be dina fam ya balawni kira ku ka siki yere bene uni mai ani sabali bi nyonta no adama de bi sabali min ki ala kutako kaye ni yere jeflebi ni ma siki yere bene e ba ke ba to ta shire jebi la ma de betu jeni charna ka sa ke bina ni ma limaniya ka siki yere bene illa ba ke ma to ta shire وداتو دون فوي ما تن كو اخر الزمان ما مو فليب ka koron flek atlibi flek e ko flek yefle ba soro illa melike le do ni kongo dama dama
wa benni dungana ko o konnu munum baka ka ke akadulu e chugo mina ere fana adama dede akadi yo chugo kelina ngani yo fon fle ni kun shuli ba fo ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik shukun be ala bi bolo ne shukun sabati akani mala sa ko ni ko min ke ba tayara ko bo ko doya ata ko doya ma chama bi ni yoro de abe ma chama yana ko di ko na mo tayara ko manere be fara ke ba ka ambe ko do la ilaha illa allah ni fiya wala be bulu ba kuna mina yereyni ake fuy bo ala ko takula ka fo kwa ke ba tayara ko ma ke ba ma delika tayawo ma be ko jugu de ke ba ka cha walakin aktharuhum tafle qur'an ko roge nyuma nda ko fewo abbe ko fe la jugumadi an caman nunga yɛrɛ malasa ye o de bi ko bɛɛ b'a la ko du bɛɛ ta bɛ ten a dun o dun t'an bali ka wari ɲini n'o tɛ fantanya ka ca an fɛ dɛ nka a tɛ maa bali k'i ka fantanya kɛlɛ fana an cɛsiri an ka diinɛ ko fɛ وقال الرسول لرجل وهو يعظ ko ala kira ko kisi n'a bɛ kira kan لرجل وهو يعظ cɛ dɔ ma a bɛ kɛ cɛ in waaju اغتنم خمسا قبل خمس ko fɛn duuru tɔnɔbɔ yanni fɛn duuru ka se duuru tɔnɔbɔ yanni duuru ka na duuru in dun duuru de b'a kɔfɛ la mahala duuru fɔlɔ de bɛ na ko duuru fɔlɔ in i jija i ka tɔnɔ sɔrɔ o duuru in na yanni tɔ duuru in ka na tɔ duuru in bɛ sira fɛ a bɛ na bɛɛ ma ni ala ye si di shababaka qabla haramik ko i ka denmisɛnya tɔnɔbɔ yanni i ka kɔrɔ a to denmisɛnya waati i ka ko nafamaw kɛ yanni i ka kɔrɔ denmisɛnya in tɛ segin a tɛ segin dɛ a kɔrɔba caman nimisalen don bi dɛ ma kɔrɔba caman nimisalen don denmisɛnya nɔfɛ bi ka d'a kan nin waati ɲumanba in ale y'a bɛɛ fili a ma sɛbɛ ko foyi k'a kɔnɔ a ma ka denmisɛnya waati kɛ kalan na ko a ma kɔrɔbalama bɛ kɛ dɔnnibaa ye a ma kɛ sɔrɔ tɔgɔ ye di diɲɛ ɲini sira fɛ sɔrɔ nafama sira fɛ a ma métier kalan k'o dɔn a ka denmisɛnya kɔnɔ foyi ko kumana i jija i k'i ka denmisɛnya kuma nɔ sɔrɔ yanni kɔrɔ ka na tɛ kɔrɔ bɛ sira fɛ a bɛ na dɛ ni ala ye si di a bɛ na dɛ a bɛ na wasihataka qabla saqami awa k'i ka kɛnɛya fana tɔnɔbɔ ɲɛnamaya do bɛɛ tɛ kɛnɛya ye dɛ yanni bana kana na bila i sen kɔrɔ kɔrɔ yɛrɛ y'a dama bana ye ɲɛnamaya taala ye bana ye i ka kɛnɛ tuma min na maa caman filɛ bi u tɛ se ka jɔ ka seli nka don tɛmɛna e tun bɛ se ka jɔ ka seli ka ɲɛ dɛ o kumaw la e kuma ko tɛ seli la dɛ a caman bɛ kɛ ka seli chaise kɔnɔ bi a bɛ se ka seli ka ɲɛ don min na o don a caman mago tun tɛ seli la m'a fɔ k'i ta y'o ye dɛ tɛ mɔgɔkɔrɔba caman fana bɛ yen u tora seli la u tora misiriw kɔnɔ f'u dɛsɛra ka sigi chaise kɔnɔ n kan t'o ma nka maa caman bɛ yen fana olu dɛsɛlen u kɔ bannen birili ma tuma min na o de kɛra u na kuma ye misiri la n'o kɛra e de ɲɛ bɛna bɔ sa sujudu kɛko ɲuman fɛ o tɛ se ka kɛ bilen ruku kɛko ɲuman e kɔni sigilen b'o de ye sa e tɛ se k'o kɛ waati bɛ na adamaden ma i bɛ se ka fo ni i yɛrɛ y'a bila n bɛ n lafiɲɛ bɔ e tɛ a tɛ foyi k'i la an bɛɛ tɛmɛna o waati la i bɛ ko dɔ i bɛ ko in dabila de ni ne bɛ nin ko jɔ yan n bɛ fiɲɛ ta n'o tɛ a tɛ foyi k'i la foyi n'a ka di i bɛ kuranɛ jigin 24 heures kɔnɔ a tɛ foyi tiɲɛ i ye ni nafila don i y'a seli ka se hakɛ ma ni i ye fɛn o fɛn kɛ a tɛ foyi farikolo tɛ foyi santi nka bi i t'a sɔrɔ foyi ko ni o ko ni i b'a nɔ i yɛrɛ la o bɛ cogo min na bana ni kɛnɛya fana bɛ ten
ma do kunga kene geje nga ma ala ko foike wa fiya perdire mi nyana ma de kumbe kodo la ni la jarabin nana ka ibali ala akorote ko la jarabit sika ma soro ki to ko mana ko ngani la jarabit de nana ko de ibali ala ika baraji be continue masalan mami akume na flashun cha me banado nana soro ko ka atsega shun akabla ala ka fonsire ya ka bu o tiki ka baraji be continue mami akume bato do la da si akorola koroya dese bato ina tiki ka baraji be continue nga emi masigi fo itza e angania de tassa nga itziga ke eta ko kera atara ke dansale bana ko ika kene ya fana nobo yani bana kana wa ghina qabla faqri yiki ga bana ya fana nobo yani fanda ya kana fanda ya na tugo fila dola kili kuma do la watu te kili adama de sorobi nyeshima watu dola Allah je ka baraw ke bara mun bi sunya alala bado funni bika adama de bara do be resibulu be soroke wati itesri ala ka farda mun bi kana no e hijina yo wanawi ani o wati na jaga min kan abwala kan ga shinji tugu bara mun ge bi mayam uluke awani na fulo intura sina alhamdulillah ni wati ranana yelema abasuri yet no sori kana fulo tiyala obike ma do be ba soro wati do jarula wal mawtale tuma fe kana woni bugune minana we ko badoke we balmalladum doke wu bangbo blakata hijila wal mawire hijira wal mawiye shingi tugu bara badoke halu bolo bana nu yusi du akili jigina wo bara la ni bilafia ngama chama be bi ba soro ba la kuma mina magote foida ko jendu mi yelema hal ni ma fuike hal ni ma ko juguke je tilkal ayyamu de nudawiruha bayna an-nas je be munum o te dabaliye o te fenware ma do wati do be jaada madina ndama wati do te kay kuma chugo de mani wati kan no kuma mina ika o nobo angana sigite ko fo warka ke miliyaru e fa ka ke ni fa abina ke mi e to don o de fiebe ma chama bi a wati kafsama bi ngate ati sebe ko ke ni wari ale ko sigi me ko halsa wati to be aka bugundoro to bu ko lati ko fla dola kelino ango fanda na to fly ima fenga bo ebulu tiani kadu na furo la kan kishama wal ma na furo tiyabe mina ila do mena mashi tu ibulu fela tiyabe bo ebulu abi do ma wore obeyo do fana yu shi beke o masika hera fo ku ko na furo la sisa na furo munu ya tienta ulu de balaka nyuma yaka o fana mo obeyo ni sara ikara fandai parce que faut y blobli ko pana ika na folotikia nobo ka ko ika fandai du mambenye ima fe ka buibolo wal mayere ka bo fe la ka tiyam neila machite kisho fla dola kelema na fe bi bolo kono kuma mina ni psika mingi ala okala here barawla kuma de koro yani fandai kan na ima wa faraka qabla ash-shughli ani adama de ite chila kuma mina adama de shiyake do be fui tindika fui shuglu fui tila na songo bo madam ne musoka kungoti dala dinga kungoti dala duni fui ti dala obi walma ere bilama hal ni dibayati nga ko kon machaya wati bibolo ka alabato ke wati bibolo ka shinji tugu ke wati bibolo ka fonge femunu bi sunu ya alala nga isigi ka ko laje fo wati nana dogoy bolo abike ana ma dibna sila ala do makuma dawla asro wati tibo ko charima itnana fere qur'an kalama bli itnana fere nafla silima bli itnana fere hal me wuli ka taa bɔ kari itnana feraba bana ko ika fere kuma ite chila kuma mina iko tnobo yani ko kana chaima ni be adama wala dadia be ko don kuma wudi ni mami ya famia ma chamba ke ka wati temene mone kashibi watu temena
kodo be kumsiga ke hali e makoroba lamai wati do tebena e kumsiga do kalon gaya to yi fosa ko chaara itiga foi kebli foi kana ni ambe ka nga darsu suro ni mono ni bisiga minge kabibi adam nabi kana bla ka shin gono ni tambi bulo ka here ko ke o wati no boyani wati ka okipi wa hayataka qabla al-maut oye ako kunjelaire abere be fara nyonga mi ngono sako ikanyene mayere de tnobo yani saya kana nyene mayere ni abe fara nyonga bebe ke nyene mayere mi ngono nyene mayat tnobo nyene mayere te koy ko abina tusi na kudai dande bala likulli naba'in mustaqar ko flesina daro de bala daun bela da kan yi shi adama deba ko yasa no nana bara da tura baro bara na beke ababe ke de qabla al maut ka conseil ni sai nana bara bana seli da tura enye shun da turiye sadakati bod da tura enye jaga bod da tura enye mi wuli ka ta bombal makar sai o da turiye here bara be sa be da tura o da to alakira dillaka in kuma in fa ka sahabo sallallahu alaihi wasallam kuni adama dai saraka ka bara be ko tikira fo bara saba sadaka jariya bola ataraka dinyuma min to anni mami doni cieto mo be ga nafani ka doni ko fe kuni nin sabate baran adama dai rebe wuli ka baran ma min ke iyere na sarabi sibi kuna sai da bo bedatu o de atu funangeni ya ko funangeni kira sallallahu alaihi wasallam ka kuma do be ko inigali bike flaila haraka nyeshi shima ibi inigai shila ibi iniga ka funangeni ya wati fanana funangeni ya wati o ya da inigali o shi na fama yoroi o shi daraja mayoroi awa funangeni ya o inigali bikila ka soroka shi fana bakuba inigali ki mana funangeni ya mata inigali o kera flai hangan janto ayerla dem senati machi ko non mutu ko dem seni tige ko kulma abma qoroba dege doni man ambe kuma insunu ya khairul kalam ma qalla wa dal ambe kuma sunu ya ina ala fi ayin sawabu min sura kuma ina qora ala ambo baraji jigiya ala ko bla amal ma bijan iflimi yansoro o doni dogoyani shaytan no bi ya fayna ala fa ula laka barka do an shila laka barka do an bonawla laka barka do an dimba yawla an diw an dono an yere kum alaka barka do ana alaka an nyena maya ke ala koyi alaka an nyena maya siki ala koka aslama ya famiya na duniya ya rabbi ala ko no ya an shi alaka an shi do siraw fe siramun ban nafa jena ni lahara alaka an shi do siraw da fe siramun ban nafa jena ni lahara alaka an balu islamaka alaka an fatu limaniyaka alaka shi kunda ala jani kena ni lafiya ni labamun ma di amma hada wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam